MINUSMA ale ka kami be Gao ani Mopti olu bɛna lasegin Mali armée ma o bɛ kɛ ka bɛn ni décembre kalo tile 8 ani a tile 14 douanza gouverneur ale ye décision ta ka yira k'a fɔ ko mobili minnu n'u b'a wele ko 4x4 k'olu ka taama ka taa u kunda Gao kan ko o ɲɔngirila fɔlɔ population caman ye tɛgɛrɛ fɔ nin décision in na hali n'a sɔrɔ lafasalitɔ min bɛ transporteur kunna olu ka hami an'u ka jɔrɔ yira Gao région kɔnɔna la tɛgɛ dara siganamɔgɔ maa 6 kan kɛlɛkɛ marifa tun bɛ mɔgɔ minnu bolo Yoroso ani Masina polisiw kɔni bɛ ka déployer nin zone ninnu na walasa ka taa lakana baaraw ka taa o sabati yen kosɛbɛ balimaw aw bisimila a ka dɔn kibaru kɛnɛ kan kibara fɔlɔ min bɛ an bolo o de ye MINUSMA ni o ye casque bleu minnu tun bɛ Mali jamana kɔnɔna la a bɛ san 10 ani damadɔ bɔ i bɛ k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni bɛnkan ye Mali ye bɛnkan min sɔrɔ Nations Unies la k'a yira k'a fɔ ko u bɛ fɛ MINUSMA a ka taa ka bɔ u ka jamana kɔnɔna la o hukumu kɔnɔna la fɛn min MINUSMA tun bɛ kan minnu kɔnɔna la Mali territoire kan u ye kan caman u y'o rétrocédé Mali armée ma i bɛ k'a fɔ ko nin hukumu kɔnɔna la fɛn min ye Gao ani Mopti kɔni kan ye olu kɔni fana bɛna segin Mali armée ma o kan ka kɛ ka bɛn fɛn min ye nin décembre kalo tile 8 ka taa bila a tile 14 na ni kibaruya in sɔrɔla ka bɔ fɛn min ye direction de l'information et des relations publiques des armées ni o ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ni o bɛ fɛn min ye colonel Sulemani Danbele i b'a k'a fɔ ko ale ye nin lase kɛ fɛn min ye barodalasigi ye min ni o bɛ kɛ diriba fɛ kalo o kalo n'o bɛ ta ka ɲɛsin kunnafonidilaw ma walasa ka se ka kunnafoni jɛlen sanuma ɲini k'a di kunnafonidilaw ma walasa olu fana bɛ se ka cari cogo min na population fana ka se ka bɔ kunnafoni sanumanw kalama min ni o bɛ tali kɛ armée ka baaraw taabolo kan halisa kibaruya min kɔni b'an bolo o kɔni y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye Mopti kan kɔni ni MINUSMA ka kan min bɛ yen nɔ o kɔni o bɛna segin Mali armée ma ka kɛ ni décembre kalo tile 8 ye ale ta mana tɛmɛni ka bɔ yen nɔ i b'a ye k'a fɔ ko Gao ta kɔni décembre kalo tile 14 o fana tile bɛ ta ka di Mali armée ma walasa ka se ka MINUSMA jɔyɔrɔ fa o kanw kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye colonel Sulemani Danbele ni ale ye diriba kunnafonidiyɔrɔ ɲɛmɔgɔba ye a kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin waati in kɔnɔna ko lakana baara kɔnɔna la fɛn min ye jatigɛ wale tigilamɔgɔw n'o terroriste ye k'olu kɔni fanga bɛ ka dɔgɔya kosɛbɛ nin waati in na ko nka Mali armée fana ale fana bɛ ka fangaba sɔrɔ nin waati in na ko sabula fɛn min kɔni ye tali ani minansan o caman bɛ sen na i b'a ye k'a fɔ ko hukumu kɔnɔna la fɛn min ye sɔrɔsiw bɛ baara min na ani u jɛɲɔgɔn tɔw ko u bɛɛ bɛna fara ɲɔgɔn kan ka se ka baara ninnu kɛ ɲɔgɔn fɛ ni a bɛ se ka fɔ olu ma ko paramilitaire n'olu bɛ tali kɛ fɛn min ye douanier fo ka taa se eaux et forêts agents ani surveillant de prison ma ko i b'a ye k'a fɔ ko olu fana bɛɛ ka déploiement bɛna kɛ walasa fɛn min ye lakana baaraw ye ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ a la ka se ka sabati cogo min na colonel Sulemani Danbele san'a ka kɔrɔfɔ kuncɛ a ye foli belebele kɛ ka ɲɛsin fɛn min ye kunnafonidila minnu ni olu sera kɛnɛ kan yen nɔ ani ka wele fɛnɛ bila fɛn min ye malidenw ma u ka se ka fɛn min ye dɛmɛ ni dɛmɛ ta ka se ka ɲɛsin Mali armée ma cogo min na sabula u y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye Mali kɔni sifinnakaw ye ko sɔrɔsiya kɔni ko a ka d'u ye kosɛbɛ sabula demande min kɛra k'a fɔ ko ka tali bɛna kɛ Mali armée kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko maa dama minnu taara ka taa u ka candidature déposer ko bɛ taa fo maa 6,000 ɲɔgɔnna la kibaruya filanan min bɛ an bolo o de bɛ tali kɛ douanza kan fɛn min kɔni ye douanza gouverneur ye ale kɔni ye décision ta k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye mobili minnu n'u u bɛ a wele ko 4x4 i b'a ye k'a fɔ ko olu ka taa ni ka segin ka u kunda Gao kan ko kɔni ko o ɲɔngirila nin décision min taara douanza gouverneur fɛ i b'a ye k'a fɔ ko population maa caman bɛ yen nɔ minnu ye tɛgɛrɛ fɔ nin décision in na kosɛbɛ nka hali n'a y'a sɔrɔ fɛn min ye lafasalitɔ ye min bɛ transporteur kunna olu kɔni y'u ka hami n'u ka jɔyɔrɔ bɛɛ lajɛlen yira nin mobili ninnu bolibaliya la sabula fɛn min ye Sidi Hayidara ye ni ale ye ɲɛmɔgɔ ye ɲɛmɔgɔ min bɛ tali kɛ lafasalitɔ kan n'o bɛ transporteur kunna o y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye mobiliw ka nin jɔlen min kɛra ka tɛmɛ dɔgɔkun kelen kan ko a kɛra sababu ye ka se ka degunba lase u ka sɔrɔ yɛrɛ taabolo ma sabula olu ka baara kɔnɔna la fɛn min kɔni ye adamadenw olu kɔni bɛ o taa ni ka segin kɛ ni mɔgɔw ye fo ka taa se adamadenw fana bolofɛnw fana ma ko a kɔni bɛ gɛlɛyaba lase olu ma o dun bɛɛ n'a ta nin décision min taara gouverneur kɔni fɛ i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye population kɔni ye olu kɔni caman ye tɛgɛrɛ fɔ nin décision tali la kosɛbɛ hali n'o y'a sɔrɔ u bɛ ka laɲini kɛ autorités fɛ minnu bɛ douanza yen nɔ k'a jira k'a fɔ ko ka cogo sugu bɛɛ lajɛlen kɛ fɛn min nin sira ninnu ye lakana ka se ka sabati a sira kan joona walasa sira ka se ka labila cogo min na mɔgɔw bɛ se ka u ka taa ni ka segin kɛ i b'a ye k'a fɔ ko hali o population kelenw cɛla maa dɔw fana sɔrɔla minnu y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye nin taa ni ka segin kɔni nin mobili ninnu fɛ ka u kunda Gao kan ko a bɛna gɛlɛya dɔ lase fɛn min ye population ma o sɔrɔla maa dɔ la maa min ni a tɔgɔ tora gundo la hali n'a sɔrɔ a jira k'a fɔ ko fɛn min ye décision min ye ko ni a kɔni taara kɔni ko a ka gɛlɛn kosɛbɛ ko nka ko maaw ka se ka u muɲu ka se ka u sabali sanni waati dɔw cɛ i b'a k'a fɔ ko maa dɔw fana ka kɔrɔfɔ olu y'a jira k'a fɔ ko nin taa ni ka segin min filɛ ka jɔ tantɔ Gao ni douanza ni ɲɔgɔn cɛ k'o kɛra sababu ye ka se ka dɔ fara fɛnw caman sɔngɔ kan fɛn min ye douanza kɔni sugu la sabula maa caman y'a jira k'a fɔ ko fɛnw da bɛ ka gɛlɛya nin waati laban ninnu na ni dɔ y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye nin interdiction min ko n'a taara k'a taara ka ɲɛsin mobili dɔw ma mobili minnu bɛ taa ni ka segin kɛ ni adamadenw ye ko nka fɛn min ye jagominɛnw tali mobiliw ye ko olu kɔni sen tɛ nin kɔnɔna la ko nka ko bɛɛ n'a ta ko fɛn min ye fɛn kɔni da ye k'u bɛ ka gɛlɛya kibaruya sabanan min bɛ an bolo o bɛ tali kɛ fɛn min ye Gao mara kan
i b'a k'a fɔ ko fɛn min ye maa wɔɔrɔ kɔni ye siga kelen don maa minnu na olu kɔni tɛgɛ dara olu kan Mali sɔrɔsiw fɛ ni maa minnu bolo fɛn min kɔni ye kɛlɛkɛ marifa n'u bɛ wele ko arme de guerre o de kɔni sɔrɔla u bolo o ni a mugukisɛ bɛɛ lajɛlen fo ka taa se moto dɔ ma olu minɛli kɛra fɛn min ye Mali sɔrɔsiw fɛ fo ka taa se u dɛmɛbaga jɛkulu min bɛ yan ni o ye Rusiw ye i b'a k'a fɔ ko kibaruya min sɔrɔla ka bɔ dugudenw yɔrɔ la u y'a jira k'a fɔ ko nin maa ninnu minɛlen kɔfɛ kari don n'o bɛnna décembre kalo tile 3 ma u kɔni n'u minɛra quartier min na n'u bɛ wele ko quartier Château de Gao i b'a k'a fɔ ko maa ninnu tilala ka bila fɛn min ye sɛgɛsɛgɛli ni lakanamɔgɔ tigilamɔgɔw ka bolo kan walasa ka se ka sɛgɛsɛgɛli tɔ kɛ cogo min na ka se ka ko ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn an bɛ waati min na i ko sisan maa ninnu kɔni n'u bololaminɛw bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ka bolo kan sani a ko tɔ ka ɲɛɲini ka faamuya kibaruya laban min bɛ an bolo n'o bɛ tali kɛ halisa lakana baara kan i b'a k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye Yoroso ani Masina ye fɛn min ye polisilakaw ye olu caman kɔni bɛ ka ta ka taa bila o yɔrɔ na walasa ka halisa lakana baara kɛ i b'a k'a fɔ ko kibaruya min sera a ma o de b'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye a bɛ taa polisi 100 bɔɲɔgɔnko ɲɔgɔn na min ni o bilala ka taa Yoroso n'o kɛra ka bɛn kari don ma décembre kalo tile 3 walasa fɛn min ye commissariat kura min kɔni ni o kɔni dayɛlɛla Yoroso dugu kɔnɔna la walasa ka taa lakanaw ka taa olu baara daminɛ yen nɔ i b'a k'a fɔ ko fɛn min ye kibaruya min sɔrɔla ka bɔ dugu yɛrɛ ɲɛmɔgɔ dɔw ka yɔrɔ la olu y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye ni polisilaka minnu n'u bilala ka taa Yoroso mara kɔnɔna la ko bɛna se ka kɛ sababu ye ka se ka fɛn min ye lakanabaliya min kun ɲɔ bɛ ka ɲɛ kosɛbɛ ka se ka caman kɛlɛ ka bɔ o la fɛn min ye adamadenw an'u bolofɛnw ka se ka lakana sabati ka ɲɛsin olu fɛnɛ ma i b'a k'a fɔ ko fɛn min ye Masina mara fɛnɛ fɛn min ye polisi 80 ani kɔ i b'a k'a fɔ ko olu fɛnɛ bilala ka taa Masina olu fɛnɛ sera nɔ ka bɛn jumadon n'o bɛnna décembre kalo tile fɔlɔ yɛrɛ ma i b'a k'a fɔ ko o bɛɛ bɛ tali kɛ commissariat kura minnu ni olu bɛ ka dayɛlɛ nin waati na polisiw ka se ka bila ka taa yen nɔ walasa fɛn min ye munumunu salo ye n'u b'a wolo ma ko patrouille ka se ka olu kɛ ka se ka lakana baaraw ka o sabati kosɛbɛ adamadenw n'u bolofɛnw bɛ se ka lakana sɔrɔ cogo min na balimaw ni bɛ dasegin kɛ an ka bi